Balmao aya fo tare Agri-Sup Bamako minye sana yele kalanso ye sene banga mara aleni jege moni veterinaria ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le toy Bamako ka ofi école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama ba fa saka kalange sene kota nasra fe banga mara jege mo veterinaria ani sene tasra bela jele fe I wasado Agri-Sup la unuka système LMD ni mamba feka DT kesa kanyeshi reproduction animale incinération artificielle annuellement ibe seka taye munu fana feka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana seka taye miye DT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke Agri-Sup la Bamako togo sebe olube damine miye novembre le tanye katabla sa fomiye kalanta olo watula mamunu mana yen sugandi ikon ma do be wasa soro sabula miye bagamara jege mo kata se veterinaria barawma o bela jere meke togo seben sara usa olu ni togo seben go ni seben febe kala ibe se ka weleli ke nega juru srala miye 74 98 74 47 74 98 74 47 miye Agri-Sup Bamako abe Bamako ka ofeya Krengrene yala sotiba esad malien ale kandulati kere kenefe nautara e dongo do kaw bismillah ka nye Gilles Jean B Kone vétérinaire do wa minye kalanso nye atigi ale yere ayaw bolu jona sabula minye kalanyoro nye a kalanso a hake donendo ya sawka se ka de on togo sebe jona u ka ke ama jigisigiye Festival Grillade de volaille nenia tako foloi kama mafon nyanama anu ujeni chiew kamiu pigeon lokulubau tongonou konosogontiu dugu fata se kai anani wonauma abara bela jelen labena association tom dollar AMSTD ani radio kleduka barakenyuwan konnala ni tako foloi abedamne nobam kalot le mugani woro ka fori atli bisaba Samba fla ani mogani duru terrain shaba min fleni lafiabu a yoro manja monima kabral oyerela aw muniye kamama fen marabagaw ye aw muniye kamama fen tobi bagaw ana jeni bagaw ye sheje naw na nyonaw aw kana sigi tugoshila awe aw bolo fon lakodon kana aw togosebe di nyogon kumben bele bayna na ankoma festival Grillade de volaille ni aw mogobe kuna funu ngorawla aye wele yite 76 42 42 02 Walman 65 88 72 76 Placasma au Teremani Ayewili Jona kana ausgiro mamine ni festival Grillade de volaille denfaya minan sigilimbe cheba min koro oye shaka alsenin kamaraye président délégation spéciale communicatif kono adembaya mina madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadeu Festival Grillade de volaille nabe kamama fon kofo ni atako folay akona to tokoshila ningala kale awiye labbaik allahumma labbaik ambalma onye kuna foliye kabo commission des agences du voyage du Mali agent de voyage wa commission ba kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya klemeka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de
ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum لا شريك لك. Folini tantoli ame o lase aw ma ni sanga ina aw munu sɔgɔlen ana ka sanga ni bi tarata novembre kalo tile 12 san 2025 bi araba doya in na ka sanga ni wulada in aw bisimila ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ min kan n'an bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali fo ka taa se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan an ka wulada in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ wulumasiri tabaw ye wulikajɔ dɔw kɛ Kita ni ka bamanciya ni juguya kɛwale tigɛma dɔw ka daga dɔw ka o ci ani ka sigɛnama caman minɛ ni moto tun bɛ maa minnu bolokɔrɔ an bɛna da dɔ la k'o walawala aw ye an ka jamana premier ministre ale ye comité mun sigilen don ni o ye jɛkulu ye ka se ka gɛlɛya ka a kunbɛn a ye u bisimila yaasa tajiko gɛlɛya mun ni an b'a bolokɔn ni waati in na ka se ka hakili falen falenw kɛ fɛlɛn dabali min bɛ ka ta u bolo ka se ka o ɲɛfɔ diɲɛmaa ye Katikaw ka mairie ye cikan bɔ ka yira k'a fɔ k'a man kan maa si ka dɔ fara transport kan ka bɔ Kati ka se Bamako wa ni transporteur mun minɛna o walew la ko ɲangini berew bɛna ta ka o da o kan ni sanga in na an bɛ kibaruya ko kɛlɛ mun na kunnafonilaw tɔgɔ la so ɲɛma maison de la presse Banjugu Dante ale bɔra ka yira k'a fɔ ko janfa dɔw labɛn bɛ an ka jamana kama wa ko malidenw tɛna don o janfa kɔnɔna la marabolokɔnɔna kibaruyaw la sankaw yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna t'u ka kerecɛnw ka iji n'a bɛ wele ko pèlerinage ka taa a dɔw kan kɛ tomiya de baw ko Kita u ka iji belebeleba ye a bɔra a ma ka sabu kɛ an bɛ sanga min na an ka jamana kɔnɔ waati in ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky a ye a ka minisiri 2 ka olu labila ka yɛrɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ yuruguyurugu ani dongo juguya la Gabonkaw bara jamana kuntigi kɔrɔ Ali Bongo a furumuso ani fo ka taa se a den olu bɛ kiiri tigilamaw ka ɲɛkɔrɔ jalaki binnu k'a fɔ k'u ye yuruguyurugu ani dongo juguya o wale dɔw kɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaaw olu ye karamɔgɔ dɔ ka a lasago ka bila mana depo la baw k'a ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin garibuden dɔw ma ninnu de an ka wulada in na kibaruya bakulubaw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu ye an suganti k'a kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye n'a fɔ n y'a kula sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ Kita marabolo kɔnɔna la wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka bamanciya wale tigilamaw k'u ka daga dɔ ci wulikajɔ mun n'a kɛra ka sanga ni novembre kalo tile 10 ye tɛnɛdon ye an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba ale ka kɔrɔfɔw la ko sanfɛ kɛlɛcɛw u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ u ye u ɲɛ da bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw ka daga dɔ kan
daga mun ni u tun bɛ ka labɛnw kɛ ani ka taa damatɛmɛwalew ta ka ɲɛsin maa nanama sumalenw ma olumasiri tabaw k'u ka wulikajɔw kɛra sababu ye u ye o susu ni ka o daga ka a bɛɛ lajɛlen ci ni ka maramafɛn caman ka o minɛ o la olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ kita marabolo kɔnɔ ko olumasiri tabaw ka wulikajɔw a bonyana ye kosɛbɛ cɛfini taba minnu ni su ni tile u bɛ ka dɔ fara u ka wulikajɔw kan yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko soribugu kɔnɔna de la an ka sanfɛ kɛlɛcɛw u ka sɛgɛsɛgɛliw de taara u ɲɛ da bamanciya wale tigilamaw ka daga dɔ kan duguma kɛlɛcɛw ka fara sanfɛ kɛlɛcɛw kan bɛɛ lajɛlen u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa ni dafara wale tigilama ninnu ka u lajɛ ko ɲuman k'u viser ni ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji arala k'a fɔ ko o kɔnɔna la u ye moto caman minɛ bamanciya wale tigilama ninnu na ni o dɔ ye moto 4 ɲɔngo u bɛ kunnafoli di ni fɛn minnu ye ni o ye taliki waliki ye ka o 2 minɛ u la fo ka taa se 20 litiri butɔn ka o 20 ɲɔgɔn minɛ u la ko ni bamanciya wale tigilama ninnu u tun bɛ ka wulikajɔ min boloda ni ka tiɲɛni wale min ka a labɛn o walew de susula an ka cɛfini tabaw fɛ ni ka u ka walew ka a lajɔ an ka cɛfini tabaw yɛrɛ k'a fɔ u ka wulikajɔw fɛnɛ kɔnɔna la ko u taara se mɔbili dɔ ma mɔbili in kun falen don tɛp moto kura de la moto kura mun n'a bɛ taa se fo moto 40 hakɛ ma an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la o y'a yɛrɛ k'a fɔ ni moto camanba in a bɛ ka taa fan jumɛn a bɔra yɔrɔ jumɛn ni waati in na sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ u fɛ yaasa ka se ka a ko bonya k'a lajɛ moto ninnu a bɔra fan jumɛn a taala yɔrɔ jumɛn ye yaasa ko ka se ka basigi ka a sinsin an ka cɛfini tabaw bɛ wulikajɔba mun na ka se ka malidenw a n'a bololafɛnw k'u lakana olumasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la ko dɔ de bɛna fara wulikajɔw kan halisa yaasa ka se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen ka a lakana ko k'a sinsin ni ka malidenw lafiya an ka tile ɲɛnamaya baaraw kɔnɔna la an ka jamana premier ministre ale ye jɛkulu bisimila jɛkulu min sigilen sen kan n'u y'a da ko comité de crise an bɛ sanga mun na ka sanga ni tajiko gɛlɛya ye premier ministre ale bɛ jɛkulu min ɲɛmaya la comité de crise ka sanga ni novembre kalo tile 11 ye kununko kumaɲɔgɔnw kɛra jɛkulu ninnu ɲɔgɔn cɛ u ka dɔgɔkun a kɛra laada ye u bolo u bɛ sigi yaasa ka se ka kuma tajiko bɛ lahala jumɛn na ani fɛɛrɛ kura mun ni u bɛ k'a ta ka se ka tajiko gɛlɛya ka a ban kumaɲɔgɔn nafama mun na a kɛra jɛkulu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ maa fɛn fɛn de da bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɔsada in na ko wulikajɔw fanga bonyana wa jaabiw bɛ ka sɔrɔ ni o ye jaabi ɲumanw ye a bɛ ka nɔgɔya dɔɔni ka gɛlɛya bɔ tajiko la an ka jamana kɔnɔ ko nka halisa camanba de bɛ ka fara jɛkulu in ka wulikajɔw kan ani an ka olumasiri tabaw ani chauffeurs fo ka taa se transporteurs bɛɛ lajɛlen ka fanga bɛ ka faga ɲɔgɔn kan o fanga in bɛ ka sebaya sɔrɔ ani jamana kɔnɔdenw bɛ muɲu mun na ko halisa an bɛ o sira mun kan an ka o sira minɛ ka dɔ fara an ka wulikajɔw n'an ka cɛsiriw kan yaasa wulikajɔw ni baara mun ka kɛ jamana ɲɛmaaw ani jɛkulu in fɛ a ka se ka sɛbɛntiya wa ko tɔn min bɛ sigi mun kan kosɛbɛ o de ye taji mana don a bɛ se ka tila cogo jumɛn na bɛɛ ka dɔ sɔrɔ bamakokaw ani fo ka taa se taji kan ka taa marabolo kɔnɔna mun na nin bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ cogo min na nin jɛlajɛ in kɔnɔ u ye tɔn min sigi kosɛbɛ taji tilacogo kan taji minnu bɛ don marabolo min mago b'a la kosɛbɛ bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ ko wulikajɔw o bɛna bonya o de la kosɛbɛ ka se ka tajiko gɛlɛya mun n'a b'an ka jamana kɔnɔ a ka kɛ kɔfɛ fɛn ye malidenw ka se ka lafiya sɔrɔ ko wulikajɔw bɛ ka giriya halisa yaasa ka se ka lafiya di malidenw ma premier ministre ale ka kɔrɔfɔw la k'e b'an ka jamana kɔnɔna la kunnafonidilaw tɔgɔla soba maison de la presse a ɲɛmaa Banjugu Dante a bɔra ka dannatigɛli dɔ kɛ a ko nin sanga in na kunnafoni ko kɛlɛ mun bɛ sen na ni diɲɛ jamana dɔw bɛ ka kunnafoni siraw ta ka jugu galon da anw na mun laɲini tɛ foyi ye ka se ka an ka jamana senkɔrɔma cɛ jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmaaso maison de la presse ɲɛmaa a yɛrɛ k'a fɔ ko o baara mun ni jamana wɛrɛw bɛ a kɔkɔrɔ u bɛ fɛ ka an ka jamana senkɔrɔma cɛ wa kunnafoniw labɛn bɛ tiɲɛni de kama ko wa malidenw ye o kunnafoni in k'a faamu an ka jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmaa Dante a bɔlen Senegalikaw bara n'a ye dannatigɛli dɔw kɛ a bɔra ka i dantigɛ
kɔrɔfɔ mun na ni ami daka bonbon ye a ko an ka kow fɔ a cogoya la bawo jamana dɔw de bɛ nin kunnafoni jugu ninnu kɔkɔrɔ laɲini mun b'u bolo ka se ka an ka jamana bin k'an ka jamana senkɔrɔma cɛ an ka jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ mun na ani malidenw jɔn bɛ u kolola cogo mun ka finitigilakaw ani ɲɛmaaw k'u dɛmɛ u bɛ fɛ ka danaya de tiɲɛ malidenw ni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o dun malidenw ye o faamu ko maliden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye bi bɛn ni keleya ani lakana sabatili de ye wa ko maa fɛn fɛn de bɛ ka nin wale in boloda ka se k'an ka jamana bin u bɛ ka u yɛrɛ sɛgɛ kunnafoni ninnu tɛmɛcogo foyi t'u la bawo malidenw ye wulikajɔw kɛ ko wa mali jɔlen bɛna to foyi tɛna to an ka jamana in ka bin ni setigi yɛrɛ ka dɛmɛ ye dante a ka kɔrɔfɔw la ko maa minnu bɛ k'o wale in kɛ an y'a faamu wa malidenw bɛ k'a faamu diɲɛ don o don k'a fɔ foyi de tɛ jamana in bɔ jamana in de ye anw ta ye n'anw y'an ka jamana bila jamana wɛrɛ ye taafan wɛrɛ foyi tɛ anw bolokɔrɔ o de la ko malidenw ye u jɔ jamana in ye wa bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛmaaw dɛmɛ k'u kɔkɔrɔma don ɲɛtaa sira fɛ ani an yɛrɛ ka jamana sinsinni ni bɛn ni keleya o sira fɛ keba katikaw bara meri ye wulikajɔ dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko a man kan maa si ka dɔ fara paase kan katikaw ka transportɛr minnu bɛ yen ni o ye sotaramaboliyaw ye ko maaw ka donni ka bɔ kati ka na se bamako ɲɛ b'a la k'a fɔ ni sanga in na jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛw ta ko foyi de kana fara taji kan pɔmpu la taji bɛ a sɔngɔ la dɔrɔmɛ ma fara a kan 155 hali n'a sɔrɔ a sɔrɔli ka gɛlɛn nka ko o ɲɛ b'a la k'a fɔ mɔbilibolila dɔw bɛ ka dɔ fara transport kan ka sɔrɔ jamana ɲɛmaaso hakaja kati meri ɲɛmaaso ma fɔ maa si ye ko dɔ ka fara a kan o de la u ye cikɛ in bɔ k'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini transportɛriw bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ maaw donni ka na bamako bɛɛ k'i hakili to sɔngɔ la foyi kana fara sɔngɔ kan wa sɔngɔ in lakɔlɔsiliw bɛna kɛ u bolokɔrɔ wa maa minnu mana ye k'a fɔ k'u bɛ dɔ fara sɔngɔ kan ɲɛngini berew sariya ye mun fɔ k'o bɛna taga da o tigiw kan wa jamanakɔnɔdenw fana ni o ye mɔbili tabaw ye n'an sigara k'a fɔ dɔ bɛ ka fara sɔngɔ kan an ye ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma hakaja kati ɲɛmaaw ma ka tigiw kofɔ ko yaasa u ni ɲɛngili min ka kan u ka se ka da o kan u ye perepere-latigɛli kɛ ni o ye kati meri k'a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ bɔ kati ka na bamako ka bɔ kati farada la ka na bamako o sɔngɔ ye 90 de ye foyi man ka fara o kan ka bɔ kati malibugu la ka na bamako o sɔngɔ ye 80 ye dɔrɔmɛ man ka fara o kan ka bɔ kati dugu camancɛ la ka na bamako o sɔngɔ ye 70 ye foyi man ka fara o kan sotarama la ko wa bɛɛ lajɛlen ka nin faamu katikaw ni maa ye transportɛr ye ka dɔ fara sɔngɔ kan u ka wele lase meri maaw ma u ka nimero vɛriw ko wulikajɔ bɛ kɛ ka taa se u ma o ni ɲɛngili min ka kan u bɛ se ka u da u kan bawo ko an bɛ waati min kɔnɔ bi jamana ɲɛmaaw u bɛ wulikajɔ mun na u bɛ fɛɛrɛ mun na ka se ka lafiya don an ka jamana kɔnɔ ko maa si man ka kɛ sababu ye ka sɔngɔ gɛlɛyaw ka olu u encourager ka dɔ fara o kan ka dɔ fara gɛlɛya wɛrɛw kan kati meri yɛrɛ k'a fɔ nimero vɛriw yɛrɛ bɛ yen ni maa minnu ye siganamaw ye u ka wele bila u ma yaasa u bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka se ka taa fu siri sɔngɔ gɛlɛyaw la an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goyita kunungo ale ye irisikaw ka délégation ka o bisimila délégation mun ni a ɲɛmaa bɛ irisikaw ka lakana minisiri dankan ale de tun bɛ nin jamakulu in ɲɛma bawo ko an bɛ sanga mun na ko bi Bamex ni o ye maramafɛnw tɔgɔla kɛnɛ o bɛ ka sigi an ka jamana kɔnɔ o baaraw bɛ sen na yaasa ka se ka o baaraw sɛbɛntiya irisi délégation olu mun ye an jɛɲɔgɔn ye u nana an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi ye o bisimila kɛnɛ mun kan ni an ka jamana cɛfini tabaw ni sɔrɔsikɔrɔw ka minisiri général de corps d'armée Sadio Kamara ale tun bɛ o kɛnɛ kan fo ka taa se wolomasiri tabaw sanfɛkɛlɛcɛw ka ɲɛmaa Alu Boy Jara olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn mun ni a bɛ an ni irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ka an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo mun ka se ka maa ŋaniyajuguw kɛlɛ ni o ye bamaciya wale ni juguya kɛlɛ tigilamaw ye ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ an ni irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko nin bɛ o baaraw k'o kologira ne ka tila ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ halisa danaya mun n'a bɛ an ni irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa jɛɲɔgɔn mun n'a bɛ ka kɛ sabatilen kɔnɔna la fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka nafa sɔrɔ cogo min na ko an bɛ ka o baara ɲuman min kɛ an ni irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni keleya sira fɛ ko nin bɛ o baaraw ka o kɔrɔsiyɛn an bɛ taa febaxi o kɔnɔna la Bamex ni o ye kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ mun ni a sigilen don ka maramafɛnw
ka olu ka suguba ni y'a ta k'o gale ye an ka jamana kɔnɔna la Mali ni Turki jamana kɛmɛ ka bolo ɲɔgɔn ma ka se ka o hakilina mun bila sen kan a suguba in baaraw nun donna kunungo an ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Maïga fɛ kɛnɛ mun kan ni an ka jamana seko ni ministre so caman kun bɛ yen nɔ n'a dɔw bɛ tali kɛ lakanako ministre Tɛfini Tabaw ka ministre ani fo ka taa se duguba kɔnɔna lakanaw ministre ani gouvernement maa camanba olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan ka taa se an jɛɲɔgɔnw ma ni o ye Turki jamana ye Irisi jamana ani jamana camanba maa minnu nana ka na nin kɛnɛ in kan yaasa kana se ka maramafɛn sugu in ka a baaraw kɛ i n'a fɔ a laɲini ye mun ye k'an bɛ taa o kɛnɛ kan mun bɔr'o la an ka jɛn an k'o lajɛ. C'est sous cette note d'espoir que je déclare ouvert, au nom de son Excellence le général Damien Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées, les travaux de la première édition du Salon international d'exposition de la défense et de la sécurité de Bamako. Anga jamana nyema togola, Premier ministre kani yamarka ne kara kani kene nundu, Bamex 25, lakana mena ni marama fɛnw togola suguba ko Salon international de défense et de sécurité. Ka Sud-Afrique bɔ a la, ni suguba bɔɲɔgɔn ma deli ka sigi farafina jamana foyi kɔnɔ maramafɛnko bunakun kan. O de b'a yira k'a fɔ k'an ka jamana tɛ a kelen na jɛɲɔgɔn ɲuman caman bi an bolokɔrɔ. O misali ɲuman de kɛra ni kɛnɛba in ye ani Turki jamana jara ka kɛnɛ mun boloda ka taa se an ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu AES jamanaw an jɛɲɔgɔn Irisi jamana ka lasigidenw ka da o bɛɛ kan farafina jamana caman ka lasigidenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ belebeleba in kan Bamako yan. Ka bɛn do farafin jamanaw cɛ ka lakana do farafin jamanaw cɛ ka ɲɔgɔn faamuya do farafin jamanaw cɛ parce que an bɛ situation min na bi n tɛna fɔ ko diɲɛ ɲagamilen do mais gɛlɛyaw bɛ yen banbatiw bɛ ka bin mɔgɔw ka fan bɛɛ k'u joli bɔn fan bɛɛ fɛ o de la ani Turkiw an jɛra ka ni exposition nin kɛ kɛlɛkɛminɛnw de do matériels de do minnu bɛ niw lakana ka mɔgɔw ka biɲɛw lakana a dabɔn k'u y'o de c'est pourquoi tile naani in kɔnɔ aw yɛrɛ y'a daminɛ mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ tun kɛra mɔgɔw dɔw y'a fɔ ko a tɛna bɔ ayiwa kɛlen filɛ nin mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ Burkina Mauritanie Niger Congo Maroc u bɛɛ nana ambassadeur ninnu u bɛɛ nana parce que an y'u bɛɛ wele u bɛɛ nana ka filɛli kɛ ka yeli kɛ k'a fɔ farafina an tɛ ko i n'a fɔ fɔlɔ cogoya de an bi k'an labɛn de donc il faudrait que développement tɛ taa lakana kɔ fo mɔgɔw ni ka kisi mɔgɔw ka biɲɛw ka kisi a laɲiniw de donc an bɛna tile fila kɛ yan nɔ bi ni sini kɛlɛkɛminɛ ninnu bɛna lajɛ Turkiw o mɔgɔ 15 de exposant 15 de do et puis AES fana ka stand bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛna don k'o lajɛ ka minɛ minnu bolo minɛ minnu ɲɔgɔn tɛ yen parce que n'i y'a lajɛ bi Turki o bi bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ bi kɛlɛkɛminɛ dilanliko la donc an tɛna dan o ma jeudi don n'o ye sinikɛnɛ an bɛ taa Kulukɔrɔ an ye minnu ye yen nɔ o bɛ taa essaiw kɛ o bɛna tiiriw kɛ k'a yira mɔgɔw la an ye minnu yira o la o performance ye nin ye o bɛ se nin de o bɛ se nin de la o fana bɛna kɛ tile fila kɔnɔna na. Bon kɛnɛ y'an nimisi wasa i k'a dɔn nin ye kunnajaba de ye Mali bolo ɲinan an bɛ ministère de la sécurité fo kosɛbɛ ani ministère de la défense bon i ye premier ministre fo fana ka foli bi yan ani président de la république parce que n'i y'a ye nin ɲɛna u bɛɛ de jɛra ka nin ɲɛnabɔ minnu ye yamaruya di o minnu y'a dilan o foli b'u ye parce que diɲɛ kɔnɔ bi i ka se ka forum ba dɔ organiser expo belebeleba mun bɛ kɛ maramafɛnw kan a camanba bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ mais Mali ka se ka kɛ o ye kunnawolo de y'an bolo dans la sous-région surtout an ye partenaire mun sɔrɔ bi Turki bɛɛ b'a dɔn Turki jɔyɔrɔ ka bon bi maramafɛnko la parce que diɲɛ falenna mɔgɔw tun bɛ diɲɛ jateminɛ cogo min na kɛlɛ la diɲɛ falenna diɲɛ kɛlɛba yɛrɛ bɛ drone de bolo bi an dun b'a dɔn Turki jɔyɔrɔ ka bon bi drone dilan na kosɛbɛ ani maramafɛn wɛrɛw donc nin ye kunnawolo de y'an bolo an b'an jija de nin succès a ka kɛ pour que siɲɛ wɛrɛ
ne bamexi filanan bɛ kɛ diɲɛ jama caman kana tugun ka na lajɛ. An ma wɛrɛ la k'a fɔ bamexi kɛnɛ belebeleba in dayɛlɛli kan munumunu saliw kɛra ɲɛmaw fɛ ka t'u ɲɛ da exposition maramafɛnw lasagolen bɛ yɔrɔ mun na. Kɛnɛ in kɛra jɛɲɔgɔnya kura sɔrɔ yɔrɔw ani fo ka taa se baaraɲɔgɔnyaw kologiriyali jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan. Kibaru an bɛ taa an ka dugutigiw ni laadala ɲɛmaaw olu tɔgɔla don o kɛnɛ kan. Novembre kalo tile 11 an ka jamana ɲɛmaaw u ye bonyaba di an ka dugutigiw ni laadala ɲɛmaaw ma ko journée de légitimité traditionnelle o ɲɛnamayara kunungo. CCB kɔnɔ ni kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana premier ministre bolo général division Abdoulaye Maïga, an ka laadala dugutigiw ani fo ka taa se laadala ɲɛmaaw caman olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ belebeleba in kan mun ni a donna seko ani dɔnko san kɔnɔna la san 2025 in na. O kɛnɛ in ka kunungo Falaye Keyita ale tun b'o kɛnɛ kan Kebamte fan fɛ ka janga o lajɛ a ye mun sɔrɔ. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. An bɛ Ala fo k'a barikada. Ne bɛ kuma ka jɛnya ka kɔrɔ. Mais n bɛ dakurunya fila fɔ an ka jamana ye. An ka jamanatigi ka yamaruya kɔnɔ ani dugutigiw ka yamaruya kɔnɔ ani maa o maa se sera kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ka bonya ni karama kɔnɔ. Fɛn min de kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka bonya min ta k'a da dugutigiw kan k'a da jamanatigiw kan k'a da anw ɲamakalaw kan an b'u fo k'u barikada u dabatigɛyɔrɔ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen Dagamasa jamanatigi n'a nɔnaw ye min kɛ anw ɲamakalaw ye ale dugutigiw ye anw tɛ se ka fɛn kɛ k'u sara ka dugawu kɛ jamana in ka sabati an b'o de ɲini. Mais an ye ŋaniya min siri anw ɲamakala Mali ɲamakala bɛɛ ka da électorat kan an y'an gɔni baara dilan k'a di président ma a k'a fara a ka jala kan a n'a nɔnama minnu bɛ yen n'u n'a ka kan k'a d'u ma u k'a fara u ka jala kan k'a dɔn k'a fɔ ko anw ɲamakalaw b'u kɔ fo ni ko fɔ na an ko b'a ka taa ne foli lase fɛn jama bɛɛ ma k'a bɛɛ don tiramajɔya la k'i m'o dɔn tɔgɔ ma ɲɔgɔn caya ne ma kuma daminɛ bamanankan na mais min na jagoya ka tila ka tɔ labɔ tubabukan na pour que an ka dilan minnu bɛ yan o fana ka dɔ faamu bafolo min bɛ n bolo ka fɔ jama ye Tutu y'a yi bɛɛ fɛ fo an ka segin an ka kɔrɔlen ma mɔgɔ si ma segin an ka kɔrɔlen ma et puis san bɛ k'a fɔ mɔgɔ si ma segin an ka kɔrɔlen ma daga dulonnen bɛ bɛɛ ka so gɔrɔni dulonnen bɛ bɛɛ ka so n'a fɔ ye ma ko nin bila n'i m'a bila i ko bɛ tigɛ i b'a bila ala ka ɲɛ ɲɛ o de y'a kɔrɔlen bɛ a tɔ ye a tabala karisa fɛn min b'i bolo tɛ sira ɲɛ nkalon don a b'a sɔrɔ nin ye i kana bi a lajɛ a kɔfilɛ a kɔrɔlenw na yɔrɔ dulonnen bɛ bɛɛ ka so daga sigilen bɛ bɛɛ ka so fɔlɔ ne kun denmisɛnninw ye i bɛ sɛbɛn a kɔnɔ i t'o ye bilen a bɛ kɛ tiɲɛ ye nka a bɛ kɛ nkalon ye ala jɛ ala segin a kɔrɔlenw ma n ma fɛ ka min fɔ bamanankan na o y'o ye n ye ko daminɛ ni min ye bɛɛ k'i kɔfilɛ tɔ kelen bɛ sɔrɔ yan o kama o de nana bɛɛ k'i kɔfilɛ baara min dulonnen bɛ yen daga bisa dulonnen bɛ yen i ka taa yen an ca yɔrɔ ye. n bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ale min kɛnɛ yira an na sɔgɔmada in na o tɛmɛnen kɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la sɔmina dawuya sanu goyita ka foli bila an ka laadalatigiw an ka dugutigiw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka o bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn n bɛ kɛnɛ min kan bi o ye ka an ka légitimité traditionnelle
kanga dugu nanga sukatatiru nanga dinenemo maka masikinke kuma dum kregrani na idum bramuna ambemli bala kafo décembre 2021 manen de la jeunesse kafo ma malika besira sabati sram donc la assise nationale de la refondation au temelem ko jamanimo akinata fo kaka nango ko malikro sifro anga kanre nous ferons depuis 2022 pour lancer du Mans. La Commission nationale chargée de l'éducation aux valeurs aurait ma voix qu'on a. Donc, quand on a un long. Au terme de je crois que son fondatrice, Niamro, il y a fort. Mais qu'elle aime qu'on a là. Vous voulez nous bouger, que de l'Union fait bagner. Donc, en vrai, qu'on a là, même à favor de vous venir. C'était un appel, c'est un message. Vous êtes Kenya, qui a fait beaucoup de choses, qui a fait beaucoup de choses. Donc, la compétition, la manière de voir quand on a la brownie. Donc, on a un cycle. Vous êtes bien pour vraiment, j'ai manié notre pour la, c'est manié une belle agile pour, avoir une mano, Chessinga. Parce que, il y a économique, d'abord, pour nous, pas que nous, il a fait. Ule mungu wake kafo kama wake kuleka tumanade ule nito tumanade ule nito la kasika ule kama kublanana ni kasika ni for tritu pour le moment à partir du moment où on fera pas que barato bana rawa ule tama andi banji da kan testi langa jamana de sura kan tai tuna. La ligne FFMB, Malikoa, Fonala, et le Maka Kampai, on a eu le Maroyan, Pascama, on a le Gourofon, Kassera, on a eu Tija, Kassera, au Boisra. Là, il faut trouver trois fois par mois. Solution qui est membre, c'est résister et lutter. Et à Kakama, je m'en ai à Kila Trekafo, ni à la Sonama, FFMB en boulot. Emmanuel ka bija kunala ani sasure ka bulika jo kunala que la kanabaya osika kile ka bamba de ma maniala soma c'est au frère bébé la walea to kama jema la sika basi ameki la kunala mambo kila kunala noro kunjo ka fo de manimo tola ali ma fo ka wole mana tesola obenji ani baraji kura kuna la ka tola. Ametanga marabolo konna kibaraw la kidalikaw bara kunungo novembre kile 10 ani kelen ladala ɲɛmaw ni dugutigiw tɔgɔla don o ɲɛnɛmayara kidal marabolo ɲɛma fɛ atako nanina kidalikaw bara arame k'a fɔ kidal marabolo ɲɛma journal alage gamu ale de ye ni kɛnɛ ɲɛminɛ kɛnɛ mun ni a bilalen don ladala ɲɛmaw ni dugutigiw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye mara ani fo ka taa se maliden kura o dilanni baaraw ma kɛnɛ mun n'a kɛra yɔrɔ ye ka se ka bɛn ni keleya ani ɲɔgɔnminɛ ani an tabiya n'an ka ladalakobaw olu jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ɲɛta ani malidenw ka siniɲɛsigi o dilanni baaraw la ni kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye kidalikaw bara ka se ka u ka kin kura caman bɛ yen nɔ ka olu kolobonkarili kɛ baw a yɛrɛ k'a fɔ kidalikaw bara kinkura naani ɲɔngo n'o bɛ tali kɛ ko timba dadayen ani fo ka taa se tazarkaf ani intibdan olu bɛɛ lajɛlen o ɲɛnɛfɔra jamana kɔnɔdenw ye kidalikadenw ye yaasa ko wulikajɔ mun n'a bɛ ka kɛ bɛn ni keleya sira fɛ ka se ka o ɲɛfɔ u ye kitakaw bara san o san kerecɛn diinɛ tigilamaw olu bɛ seliba mun kɛ n'u b'a wele ko pèlerinage ɲina san ta ko o bɔra a dɔgɔkɔrɔ bawo ko an ka jamana bɛ lahala mun na ko gɛlɛyalen don tajiko o n'a ɲɔngo o de la kerecɛn diinɛw ka ɲɛmaw u ye cikan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ɲina o ka pèlerinage ko o bɔra a ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw a bɛ ka kɛ u fɛ maa minnu bɛ yɔrɔ minnu na bɛɛ lajɛlen ka se ka to i sigiyɔrɔ la ka seli k'u ala welew kɛ ni ka dugawu kɛ jamana ye ko ka o wulikajɔ bila bolo la o kɛra ɲɛmaw fɛ k'a lase u ma
kidalikaw bara alisa rame ka fo ka sanga novembre kalo kleta ani flanye anga mobili chamani o camion nye munu ni wolmasiri tabaw kun keme ka o escorte ku la kolosi kosebe olu dona kidalikaw bara yasa ka se ka taa balo ka di kidalikaw ma rame ka fo ko ni mobili bandunu ni akun fambe balo ani fo ka taa se mawo mɔgɔ ɲɛfɛnw caman na a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra cɛfini tabaw olu ka lakɔlɔsili n'u ka wulikajɔw ye ni kɛnɛ mun kan ni marabolo ɲɛma Gamu ale tun bɛ kɛnɛ kan Elhaj Gamu ka se ka taa nisɔndiya yira bawo ko wulikajɔ mun n'a bɛ ka kɛ an ka jamana cɛfini tabaw fɛ ani jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka marabolo kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mago bɛ jɔ fɛn minnu na dala dumuni ani mɔgɔɲɛfɛnw wɛrɛw ka u lakɔlɔsi ka se ka taa u di marabolokadenw ma ko nin kɛra o wulikajɔ mun kɛra nisɔndiya ani sewa dan ye kidalikadenw ma Kulukorokaw bara ko taji a bɛ ka sɔrɔ nin waati in na bawo ko waatini taji ko a kun gɛlɛyalen don nka ka sanga ni nin dɔgɔkun in daminɛ ye ko taji citerne o caman o donna Kulukoro kɔnɔ a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Kulukoro station caman bɛ yen o taara taji di olu ma o mun ni Kulukorokadenw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara bawo hali n'a sɔrɔ aran bɛ taji station na nka taji kɔni bɛ yen mɔgɔw bɛ ka se ka taa tajiw sɔrɔ ka u magoɲɛciw olu kɛ sankaw bara kerecɛn dinɛ tigilamaw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna taa tomiya ka se ka taa u ka seli kɛ bawo ko ka sanga ni u ka pèlerinage ni o bɔra a dɔgɔkɔrɔ ɲina san mun kan ka kɛ novembre kalo la u ka ɲɛmaaw fɛ k'u y'a ye k'a fɔ olu bɛna fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa tomiya ka t'u ka ala wele baaraw kɛ novembre kalo tile 21 ani a tile 22 kɛnɛ mun kan ni u bɛna welekan ani aladeli caman kɛ ka o tɛmu kɛ an bɛ jamana min kɔnɔ bɛn ni keleya ani ɲɔgɔn minɛ o sɛbɛntili sinsinna ye Mali jamana kɔnɔna la tomiyakaw bara a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kurantigɛ ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ a bɛ ka don fo jiko la ko a bɛ kalo kelen ɲɔgɔn bɔ nin waati in na kuran ma se ka basigi tomiyakaw fɛ yen nɔ o kurantigɛ kɛmɛ sabu ye ka se ka jiko ko o fɛnɛ gɛlɛya wulikajɔw ko o bɛ ka o de laɲini ni o tomiyakadenw ye ka wele bila jamana ɲɛmaayaso ma ko fɛlɛ ni dabaliw ka kɛ yaasa tomiyakaw u ka se ka taji ka o sɔrɔ kuran ani ji bɛ sɔrɔ cogo min na mɔptikaw bara bato mun ni u bɛ bɔ mɔpti ka i kunda an ka jamana kɔrɔnfɛnw fɛ yɛrɛ mɛ k'a fɔ a kulu ninnu ko u ka baaraw ka suma kosɛbɛ mɔptikadenw caman kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kulu ninnu ni caman tun bɛ bɔ tile kɔnɔ a bɛ n'a fɔ tile kɔnɔ bi kelen ɲɔngo dɔrɔn de bɛ bɔ walima bɔtaw ma ca o dun bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ jɔ aran na kosɛbɛ ka se ka pinasi ninnu ka o kɔnɔ pinasi caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ k'a fɔ taji de tɛ u kun ka se ka wuli ka u ka boliw kɛ ka maaw doni maaw n'u bololafɛnw ka u ta ka taa n'u ye kɔrɔnfanw fɛ gawo n'a ɲɔngo fo ka taa tɔnbɔkutu ma ka bɔ mɔptikaw bara yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na k'a kɛ bɛ ka gɛlɛya lase u ma bawo ko pinasi caman o jɔlen don an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la keba Burkina Faso jamana ɲɛmaaw olu ye u tɛgɛ da karamɔgɔ dɔ kan karamɔgɔ mun n'a bɛ garibudenw kalan bawo ko nin karamɔgɔ ye damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin garibudenw ma ko in a kɛra Burkina Faso faba waga 1 kɔnɔna la procureur général mun ni a bɛ u ka tribunali kɔnɔna la kiribonba grand instance ale de ye tɛgɛ da ni karamɔgɔ in kan ka a lasago ko a bɛ mandat de dépôt la bawo ko a ye damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin garibudenw ma bugalinaw ani joginda mun n'a fanga bon kosɛbɛ wa ko u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ karamɔgɔ ye kun kɛ mɛ ka garibudenw k'a lasago so kɔnɔ a ye waati jan kɛ ka sɔrɔ a ma dumuni di a ma o de la brigade mun bɛ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ ni olu bɛ sifinnakaw olu ka hakɛw ka u lapasa ani fo ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ koɲɛw ma olu de ye tɛgɛ da nin karamɔgɔ in kan ko a ye garibuden san 13 ka damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin a ma nin waati in na u y'a lasago mandat de dépôt la Gabonkaw bara jamanakuntigi kɔrɔ Ali Bongo a furumuso Nurdin fo ka taa se Sylvia Bongo ma a n'a denkɛ kiiritigilamaw kɛ mɛ ka san 20 kaso ka o de ɲini ko ka o da ni maa fila ninnu kan bawo ko jamanakuntigi kɔrɔ den n'a furumuso ko u ye wale caman kɛ wale mun n'a bɛ don jamana ka nafolo ani fo ka taa se damatɛmɛ walew ani ka wale dɔw labɛn wale mun n'a bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma
ka ko malfaiteur ko association de malfaiteur ko jalaki bi jamana ɲɛma kɔrɔ furumuso ani a den kan ni ka tila ka amani da u kan ko u be miliyɔn 100 ɲɔngo ka o sara a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ni waati mun na ni kiri kɛra ni maa fila ninnu ni o ye jamana ɲɛma kɔrɔ ali bongo furumuso ani a denkɛ ye kiri tigɛra ka sɔrɔ u yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ ni waati na nka kiri tigilamɔgɔw kɛn bɛ ka o kiri in de jaabi bɔ k'a bin ko san 20 kaso ko k'o da u kan tanzanikaw bara diɲɛ seginnaani tɔnba o mun bɛ yen nɔ n'u bɛ wele ko au commissaire des nations unies adamadenya hakɛw lapasali olu de ye wulikajɔw kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛliw dabɔ bawo ko kalafili tɛmɛnen kɔfɛ tanzani jamana kɔnɔna la ko maa caman de ye gɛlɛya walew sɔrɔ ani adamadenya hakɛw olu burujara u y'a yɛrɛ k'a fɔ kalafili in kɔfɛ maa 100 ani maa 50 hakɛ ko olu de minɛnen don an bɛ waati min na ko bi k'a sɔrɔ kiri ma kɛ wa k'u bɛ minɛcogo mun na minɛcogo ɲuman tɛ ko wa k'u b'a ɲini ni maa ninnu ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la ka adamadenya hakɛw labato bawo ko a maa caman bɛ yen sifinnakaw ani musolakaw olu ka ca la kosɛbɛ o de la diɲɛ seginnaani tɔnba in mun ka ca ɲɛsinnen bɛ adamadenya hakɛw lapasali ma a yɛrɛ k'a fɔ u b'a ɲini tanzani jamana ɲɛmaaw fɛ fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka se ka guwa minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ damatɛmɛwalew kɔnɔ ka u segin u ka denbayaw olu la an bɛ waati min na ko bi kongo rdc jamana kɔnɔ gɛlɛyaba bɛ yen nɔ kɛnɛya ko bunakun kan hali n'a sɔrɔ fura kun sɔrɔla bana mun bɛ yen ni o ye ɲɔni suguya dɔ ye ko variole o bana in kun kɛn bɛ ka gɛlɛyaba de lase rdc ka denw ma nka u ye fura sɔrɔ fura mun ni japon jamana ye a d'u ma n'u b'a wele ko vaccin LC16 o fura in a tun bɛ ka ɲɛ rdc ka denw ma kosɛbɛ a bɛ ka bana in kɛlɛ nka ko in tilala ka kɛ mun ye fura in tɛ se ka lasago u kɛlen ka fura in lasago ka sɔrɔ minnu ma se ka kɛ n'i y'a sigi 3 1/3 2 o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka sabu kɛ yɔrɔ t'u bolo yɔrɔ mun na o bɛ se ka nin pikiri in ka a lasago yɔrɔ mun na ko fura in kɔni ka ɲi banakisɛ ma nka u bɛ a laɲini fɛɛrɛw de ka bila sen kan yaasa fura min bɛ d'u ma a ka se ka lasago angola jamana kɔnɔna la kunungo olu ye u ka cɛfini ta baw u ka san yɛlɛma hɔrɔnya baaraw o tali ɲaɲali kɛ u ka place min bɛ yen n'u b'a wele ko place de l'indépendance a yɛlɛma hɔrɔnya tali san 50 hakɛ angola jamana u ye o de sɔrɔ o de kɔnɔna la ko défilew kɛra finitigilakaw ani fo ka taa se maa nanama sumalenw ani dɔnkilidalaw olu caman ye défilé kɛ jamana ɲɛmaa ni o ye Joao Lourenço ye angola jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔba ye wulikajɔ minnu b'a a ye sɛbɛntiya k'a fɔ u ye yɛrɛma hɔrɔnya tali mun kɛ a ka kan a ɲagali ka kɛ bawo yɛrɛma hɔrɔnya tali nin kɛra sababu ye u bɛ se ka u ka jamana ɲɛta baaraw caman bɔ ani fɛlɛ dabali mun n'a bɛ ka ta u fɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw ka u lafiya u ka se ka kanabila ka o sɔrɔ Algérie ka den sɛbɛnnikɛla mun bɛ yen écrivain Boualem Sansal ni ale kun lasagolen don nin waati na yɛrɛ la k'a fɔ ko yafa kɛra a ma grâce ko a ye kanabila sɔrɔ bawo ni maa ko fɔlɔ in a lasagokun kun ye mun ye ko a y'i da don Algérie dancɛ mun bɛ yen nɔ ni Algérie ni Maroc bɛ ɲɔgɔn na ka kuma Algérie jamana kɛn bɛ ka wale minnu kɛ a kow la k'a ka kumaw de digira Algérie jamana ɲɛmaaw la o de la u kun ye nin sɛbɛnnikɛla in k'a minɛ k'a lasago nin waati in na a labilalen a taara se Allemagne jamana kɔnɔ ko ka se k'a ka furakɛliw kɛ k'a lajɛ a ka sɔrɔ ka segin a ka denbaya la Colombie jamana yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛ n'u ka baaraɲɔgɔnya ka a tigɛ o ni Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ kunnafonidi sira fɛ ni o ye renseignement ye bawo ko Colombie ɲɛ b'a la k'a fɔ Amérique de kɛn bɛ ka bolo ɲɛsin Colombie ma ko fo ka Colombie ka denw kɛlɛ bawo ko Américains kɛn bɛ ka jalaki bin Colombie ka den caman kan k'a fɔ k'u bɛ drogue affaires kɛ Colombie jamana ɲɛmaayaso ni u ka jamana ɲɛmaa Gustavo Petro ale yɛrɛ k'a fɔ olu kɔni tɛ baaraɲɔgɔn foyi kɛ ni o ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko olu bɛ kunnafoni renseignement boloɲɔgɔn tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo Amérique de ka Colombie ka denw to yen bawo ko kuma bɛɛ Amérique jamana bɛ jalaki n'a ɲɔgɔn dɔ bi u kan ka sɔrɔ dalilu gɛlɛngɛ t'u bolo ka ɲɛsin Colombie ka denw ma k'a fɔ k'u bɛ drogue affaire la Ukraine jamana kɔnɔ la jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ale ye a ka minisiri 2 ka olu labila kiri minisiri ani dugujukɔrɔ nafolo ko kuranko minisiri ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin minisiri 2 ko u kunnɔ bɛ yuruguyurugu ani dunkojuguya dɔ la bawo ko sɛgɛsɛgɛli kɛra finitigilakaw fɛ ani kiritigilamaw ka yɛrɛ k'a fɔ minisiri kofɔlen 2 ninnu
dugu jukɔrɔ nafolo ko kuranko minisiri ani fo ka taa se kiriko minisiri u bɛɛ lajɛlen nɔ bɛ walew la wale mun n'a bɛ ka kɛ jamana ka nafolo k'a dun k'a sɔrɔ u ma se ka a sɛbɛntiya ja dɔ senfɛ telegram kan jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa fila ninnu u tɛ se ka to jamana kɔnɔ ka baara kɛ. Turki jamana kɔnɔna la yɛrɛ la bɛ k'a fɔ ko Turki finitigilaka maa 20 olu de nin tora pankolo dɔ u ka furoni fɛ. Pankolo in ka furoni a kɛra Georgie yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Azeri. A yɛrɛ la k'a fɔ ko Turki finitigilaka ninnu ka u to pankolo kɔnɔ n'u tun bɛ taama la ka bɔ u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Ganja ni ka u kun da Azerbaïdjan kan ni pankolo in taara furon pankolo mun ni a tɔgɔ ye C130 kɔrɔfɔ in a daɲɛnɛmayara Turki u ka défense a minisiri fɛ Yasar Guler yɛrɛ k'a fɔ ko nin pankolo in ka furoni a kɛra sababu ye ka dusukasi ani fo ka taa se ka Turki jamana k'a bila sangafo la bawo finitigilaka maa 20 bɛɛ lajɛlen u ka taa ɲɔgɔn fɛ ko nin ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Turkikaw ka finitigilako bunakun ma. Gaza jamana kɔnɔna la nin waati in na Israɛli fɛn mun ye adamaden akɛlabasalu ye o y'a kɛra fɔ ko gɛlɛyaba talen ka ɲɛsin maa nana masumalo ma o de la ko a ka kan dɛmɛw ka na joona ka di maaw ma maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka sababu kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya mun ni a bɛ Israɛl ni Palestine olu ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na ko bi ko diɲɛ jamanaba minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko bunakun kan nin waati in na bɛnkan sɔrɔlen k'a fɔ ko kɛlɛ ka jɔ Israɛl ani Palestine ni ɲɔgɔn cɛ ko maaw bɛ ka siran kɛlɛ kana wuli nka ni sanga in na fɔlɔ ni kuma in ye waati ye waati mun ni maaw bɛ se ka na ni dɛmɛw ye bawo ko maa camanba de bɛ ni o ye population civile ye olu bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna la bi fɛn mun ye sɔngɔ o damatɛmɛ gɛlɛyalen don maaw yɛrɛ ka minnu salo gɛlɛyalen don bawo maaw bɛ ka siran marifa mankan ani kisɛkanw ɲɛ bali pɛridi kana na u sɔrɔ o siratigɛ de la ko nin ye waati ye waati mun ni wele kan ka bila diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka adamadenya walew ani baɲumankɛya walew ta ka o kologiriya ka ɲɛsin Gaza kɔnɔna la maa minnu bɛ ni o ye civil ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka se ka taa dɛmɛ ta ka a di u ma. Ni ne bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga k'a lase aw ma ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Kiba Jalo fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye.